l'Amérique ka lasigidenso min bɛ Kiev ye wele bila l'Amérique jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma k'u ka mara ka bɔ joona Ukraine jamana kan ko sabula Rusi jamana bɛ labɛn n'a ka gouvernement ani civiliw ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw gosi don nata ninnu na joona k'a sɔrɔ fitinɛ wulilen bɛ a kalo 6nan madonna. Donald Trump ka sɔrɔladonnikɛlaw ye laɲini kɛ foroba kiiriso fɛ ko u kana to FBI ka sɛbɛn minnu taara Trump ka Floride so kɔnɔna na woloma ko fo mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnni min yamaruyalen don ka sugandi ka sɛbɛn ninnu bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ. Dr Anthony Fauci ne a si bɛ san 81 na ni a lakodɔnna l'Amérique fɛ ka da a ka baara cɛsirilenw kan jamana dɛmɛli la coronavirus kunbɛli la ye a yira k'a fɔ ko a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ɲinan san laban waati la. Sanji belebeleba mun nana ni jizonba jiginna Dallas sigidaw kan Texas mara la ne ka sigida mɔgɔw bila gɛlɛyabaw kɔnɔna na marakɛlaw ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kelen fatura a senfɛ. NASA ye jakuraw labila Jupiter gun kan minnu taara telescope spatial James Webb a bɛna kɛ sababu ye ka hakilina kuraw di ɲininikɛlaw ma Jupiter kan NASA ka fɔ la.